baaraw kɔni a yirala ka fɔ sa ko kɔni banna tile 26nan ni tile laban sabula tile 26nan ale fana ye tile laban ye o ndulatiw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa a yira ka fɔ ko min ye jɔyɔrɔ ko kɔni bɛ cogo min na bibi in na o b'a yira sa ka fɔ ko joliba ale de kɔni kɛra fɔlɔ ye Stade Malien ale ye filanan ye min ye jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko o senfɛ joliba komi ale ye coupe ta a ye coupe du Mali ta a kɛra champion fana ye ale kɔni ko k'ale bɛ wasa don min ye Ligue des Champions na ale bɛ taa o la maa min kɛra filanan ye championnat na fala ye o bɛ da ale ka kɛ Mali équipe fila ye n'o ye Stade Malien ye olu bɛ taa Champions League la AS Real ale ni FC Jara olu bɛ taa min ye coupe CAF la sabula FC Jara sera ka se coupe du Mali final la Real ale ye sabanan ye donc u y'a ko kɛ ten cogo la n'Ala sɔnna ma an ka tɔnw olu kɔni nin y'olu ka ko ye ɲinan championnat ale banna pewu nka fala ye n bɛ se ka fili ne ka jate la esa de ye ɲinan équipe ɲɛnɛma ye ka sababu kɛ a ka jaabiw cogoya ye min ye compétition africaine ka taa o quart de finale la ka tila k'i sen donnen to championnat national ka se k'o tan ka kɛ filanan ye coupe du Mali k'o demi finale sɔrɔ tiɲɛna joliba kɔni ye se sɔrɔ a ye coupe sɔrɔ nka ɲinan tɔn min sera ka ballon tan ka ɲɛ ka Mali yɛrɛ wasa ka an wasa kosɛbɛ o ye Stade Malien ne ka jate do dɛ maa ka jate tɛ dɛ ne ka jate de do ɔhɔ parce que ni ballon tan ye bi ye n'i ye a jate minɛ compétition africaine fala ye o ka girin nka an yɛrɛ fɛ yan kɔni maa tɛ se tɔn min na fiyewu n'o ye bɛɛ da o ye joliba ye n b'a fɔ k'a perepere latigɛ parce que n b'a dɔn tɔn fila in on zone comme ça maintenant ɔhɔ ne b'e dɔn o e bɛ dɔ d'a ko in na fana i fana bɛ dɔ d'a ko in na sisan sa min ye coupe du monde fala ye ale a bɛ ka taa cogo min fɛ n'a tora tan farafinna bɛ sɔn ka nɔbɔ kow la han min ye coupe du monde yɛrɛ a daminɛ don ni bi cɛ ntolantan minnu kɛra olu de jaabiw filɛ nin ye juin kalo tile fɔlɔ Mexique ale ni Afrique du Sud ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye o ko tora Mexique ta la 2-0 o kɔfɛ sa min ye Corée du Sud ye ale ni République tchèque ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra 2-1 ka taa min ye Corée du Sud kanu na min ye juin kalo tile 12 Bosnie Herzégovine ale ni Canada ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra 1-1 ye o kɔfɛ États-Unis ye 4-1 kɛ Paraguay kaw la Haïti ale dasira Écosse fɛ 1-0 min ye Turquie ye ale fana buruna Australie ɲɛkɔrɔ 2-0 o kɔfɛ sa Brésil ale ni Maroc o kɛra 1-1 ye min ye Qatar ni Suisse o fana kɛra 1-1 ye Australie kunungo sa kɛ kalo tile 14 kun tɛ kunungo ye sa wa tulo daminɛna ni min ye o ye Allemagne ale ni Curaçao ye Curaçao fana jama man ca o fala ni 7-1 kɛra olu la kɔni o man ka balo la nka Allemagne ye penalty 1 sɔrɔ ka don kabini ko in daminɛ penalty min donna o y'o ye o kɔfɛ sa Japon fala ye Japon ye ko kɛ kunun dɛ Japon ni Hollande misitulɔbaw tigiw Japon n'olu ye 2-2 kɛ nka ndolantan jijara kosɛbɛ Côte d'Ivoire ale ye se sɔrɔ Équateur kan o kɛra 1-0 ye o ndolantan ɲɛna kosɛbɛ Ahmed Diallo ale de ye celu dasi kalamani 15 fala ye kamalen sen ka di n ye min f'i ɲɛna i bɛ se ka fɛn min nkalon da Côte d'Ivoire kaw la ko dusukolo t'u la n'u bɛ terrain kan u bɛ komi Camerounais dusukolo kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ka fara se kan Côte d'Ivoire ndolancilaw bɛ se u ka kunun ndolantan a b'o yira ndolantan laban sa min y'an si a ɲɛna yɛrɛ pewu o kɛra 5-1 ye Suède fala ani Tunisie tɛ kelen ye Tunisie équipe kɔrɔla de moyen ba t'u bolo u kan ka denmisɛnnin kuraw ɲini n'o tɛ ni coupe d'Afrique ni coupe du monde bɛ taa ban yɔrɔ o yɔrɔ kabi tulo daminɛna fala ye ma min ɲɔgɔnna kɛ Allemagne y'o kɛ kunungo 7-1 n'olu bɛ si la u tɛ bo ci kɔnɔ dɛ wa min ye Mexique ni États-Unis ye olu bɛɛ lajɛlen ka tulon daminɛ cogo ɲɛna bolo fila bɛɛ lajɛlen se sɔrɔ jamana sabanan bɛ n'o bɛ labɛnni kɛ sa ale kɔni ma se ka se sɔrɔ fɔlɔ n'o ye Canada ye n'i ye ndolantan bɛɛ lajɛlen ta k'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ sa ko 37 de donna fɔlɔ nin waati na penalty 1 bɛ a la carton ko ta na sira fɛ carton jaune 25 o de dira rouge 2 o de dira a ko kɛnɛ kan fɔlɔ fala ye bi ndolantanw olu filɛ nin ye na Ala sɔnna a ma Mali heure la yan sa fala ye u kan ka nin bila fo fajiri da fɛ de
Espagne ni Cap Vert o ye lazara waati ye Bamako air la quoi a bɛ bɛn lazara ma a bɛ kɛ Atlantakaw fɛ États-Unis olu bɛ groupe H de kɔnɔna na groupe G kɔnɔna na Belgique ni Egypte olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 ni kɔni nin ye 55 ye o ni Egypte b'a ka don na kɔni nin ye 55 ye o bɛ taa fana bɛ taa États-Unis stade Stade ale kɔnɔna na min ye ndolantan sabanan min bɛ kɛ bi tile kɔnɔ o ye Arabie Saoudite ale ni Uruguay o bɛ groupe H ko fɔ o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waati o bɛ kɛ Miamikaw olu fɛ yen sini sɔgɔmada joona fɛ sa Iran ale ni Nouvelle-Zélande bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 3 waati n'o ye 3h du matin ye olu bɛ groupe G ale kɔnɔna na nin ye ndolantanw cogo ye coupe du monde ale ko nasiraw la min ye an ka baabu ye sa